ɲɛ 17 tanango sera fanakaw fɛ Kulukoro mara la ni Bamakɔ o waati kelen bɛ bɛn wulanɛgɛ ɲɛ 1 ma Washington DC Ameriki jamana faaba kɔnɔ. An balimaw aw n'u la a y'aw bisimila VOA Banbara ka Malikura kunnafoniw kɛnɛ kan. Bi kunnafoniw la kumabaw bɛna tali kɛ ninnu de kan. Surɔ tarata sufɛ ka dugu jɛ bi araba sɔgɔmada in na la a yirala kunnafoniw kɔnɔ k'a fɔ ko Dioba ni a filɛ nin ye Kati Kulukoro mara la ko jɛkulu maramafɛntigiw taara bi Mali finitigiw dagayɔrɔ kan. An bɛna o kunnafoniw tɛntɛn k'a lase aw ma jɛmukan kɔnɔna la. Ka fara o fɛnɛ kan a yirala k'a fɔ ko wulikajɔ hakilinaw olu bɛ senna nin waati in na Senegal jamana kan min bɛ ka tali kɛ u ka jamanatigisigi kalata yɛrɛ kofɔ baaraw kan fo ka taa se cɛbaw ka wulikajɔw ma ka kɔn u ka jamanatigisigi kalata ɲɛ. An bɛna o fɛnɛ tɛntɛn k'o lase aw ma bi jɛmukan kɔnɔna la. Sunkalo kɔnɔna gɛlɛya o bɛ ka kɛ sababu ye ko ka degun lase mɔgɔ caman ma Mali kɔnɔ minnu bɛ ka u bali ka sun dun ni a mɔgɔ fanba dɔw ye bololamisɛnnin baarakɛlaw ye. Ninnu bɛna kɛ aw ka kunnafoniw la kumaba dɔw ye ka fara kunnafoni wɛrɛw kan min bɛɛ lajɛlen bɛna lase aw ma Mariam Tarawele fɛ. A y'aw bisimila. An balimaw an ka foli b'aw ye ko kura nin ye VOA Banbara ka Malikura kunnafoniw kɛnɛ sigilen ye bi araba marisi kalo tile 20 san 2024 kunnafoniw bɛna lase Mariam Tarawele fɛ aw ka kunnafoniw filɛ. Sɛgɛsɛgɛliw y'a yira bi sɔgɔmada in na ka fɔ surɔ ka dugu jɛ bi araba la jɛkulu maramafɛntigiw taara bi Dioba o finitigiw dagayɔrɔ kan Kulukoro mara la. Ni waati in na an ye an bolo maana bɔ VOA ka kunnafoni dila Lamisa Sangare ma ka bɔ Katikaw fɛ ale bɛna ka na walawalali kɛ an ye u ye kunnafoni minnu sɔrɔ a dangarili kan. Lamisa i n'u la. An b'a ni wula Mariam lamɛnbagaw bɛɛ ni wula. Ayiwa an ye kunnafoniw sɔrɔ sɔgɔmada in na k'a fɔ ko bin taara kɛ Dioba gari finitigiw dagayɔrɔ min bɛ Dioba ko bin taara kɛ yen kan. Ni waati in na aw ye kunnafoni jɔnjɔnw sɔrɔ a kuɲɛ kan yala a kasara bonyana wa? Ayiwa Mariam i y'a fɔ cogo min na Dionba ale filɛ nin ye Kati cercle de fɛ a bɛ Dion commune rurale de fɛ ayiwa min ye finitigiw ka dagayɔrɔ min bɛ yen nɔ salongo ayiwa daga in sigira yen nɔ walasa dugutagalaw ka se ka olu ka baaraw sabati cogo min na sira in kan ayiwa nin ye a siɲɛ filanan ye bingali bɛ k'a kan surɔta in an ye kibaruya minnu sɔrɔ o y'a jira k'a fɔ ayiwa sɔrɔdasi kelen de nin tora a la kisɛ y'ale sɔrɔ a disi la sɔrɔdasi kelen wɛrɛ o joginna nka awa Dion commune rurale maire n'o ye Dawuda Kana ye an n'ale ye ɲɔgɔn sɔrɔ bi sɔgɔmada in na ale ka ɲɛfɔliw la ko awa Mali sɔrɔdasiw ninnu u ye u yɛrɛ lafasa kosɛbɛ bingali in senfɛ bawo bingali in yɛrɛ kɛra fajiri masurunya de la nɛgɛ ɲɛ 3 tɛmɛlen ni sanga 30 ye sufɛ awa u nana bali sɔrɔdasiw ninnu na ka na bi u kan nka ko sɔrɔdasi ninnu ka jija ni u ka lafasa sera ka kɛ sababu ye bingalikɛla ninnu labanna ka boli ayiwa u bolitɔla o y'a sɔrɔ u kɔni ye bolominɛn caman tiɲɛ bawo awa sɔrɔdasiw ka bolimafɛnw minnu tun bɛ yen n'o ye motow ye moto 15 ɲɔgɔnna u sera ka tasuma bila olu la ani awa mobili dɔw u sera k'o fana jɛni ka sɔrɔ ka awa boli boloda u bolitɔla u ka mɔgɔw minnu taɲana u sera ka olu ta k'olu don mobili dɔ kɔnɔ ka boli ni olu ye ani u ka mɔgɔ joginnenw ayiwa nin wagati in na awa Dion commune rurale maire ka ɲɛfɔli la halisa a ko k'a fɔ laraweliw kɔni kɛra sɛgɛsɛgɛliw kɛra fɔ ka awa a dɔn mɔgɔw ninnu taara u dogo yɔrɔ min na u yɔrɔ dɔnna u bɛ ka jɔnjɔlima walasa u bɛ se ka kɛlɛ cogo min na ka se ka u bɛɛ lajɛlen si latunu awa nin wagati in na kibaruya jɔnjɔn min bɛ a ko kan o ye nin de ye salongo ni ɲɔgɔnna bingali dɔ fana kɔni kɛra a yɔrɔ kofɔlen in na. Ayiwa jɛkulu maramafɛntigi ninnu u ka maa minnu fagara yala aw sera ka da dɔn o la yanni u ka siw ta ka taa n'a ye wa? Maire ka ɲɛfɔliw la a ko k'a fɔ o hakɛ ma se ka dɔn ka d'a kan bingali in kɛra su wagati min na a y'a sɔrɔ awa mɔgɔw tɛ ɲɔgɔn bugunatigɛ dɔn o cogo la nka ko awa su dɔw kɔni bɔra u la mɔgɔw ɲɛ sereyala o ma u ye o su ninnu kɔni ta ka don bolimafɛnw kɔnɔ nka mɔgɔ joli de don o hakɛ jɔnjɔn ma se ka fɔ an ye. Ayiwa Dioba n'i y'a ta k'a lajɛ ani Kati yɛrɛ dugu kɔnɔna man jan kosɛbɛ Kati dugu kɔnɔ lakanako yɛrɛ bɛ cogo di wulikajɔw ani dugudenw taabolow bɛ cogo di nin waati in na Kati? Ayiwa Dion ni Kati yɛrɛ cɛ an bɛ se k'a fɔ kilo 15 hakaja kilo 20 ɲɔgɔnna de don ayiwa ni ɲɔgɔnna bingali a bɛ se ka mɔgɔw jala siran kosɛbɛ nka an bɛ yɔrɔ min na Kati dugu kɔnɔna la yan nɔ lakana kɔni sabatilen don ayiwa lakana daga kɔrɔw bɛ cogo min na larawew bɛ kɛ cogo min na olu bɛɛ b'u cogoya kɔrɔ la foyi ma falen o la o tuma taganikasegin sɔrɔdasiw ka taganikasegin bɛ sen na nka k'a fɔ ko awa siranya sugu dɔ ni jatigɛ sugu dɔ bɛ mɔgɔw yɔrɔ an ma o yɔrɔ ye mɔgɔw yɔrɔ
ka da nin bingali in kan. Ni tun ye VOA ka laselikɛla ka bɔ Katikaw fɛ Lamisa Sangare ka laseliw ye an ka foli b'a ye. Ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye an bɛ taa Senegalbaw bɛɛ lajɛlen b'a kalama nin waati in na k'a fɔ u ka jamanatigisi kalata u yɛrɛ ko fɔ gannen don. Jateminɛli labanw y'a yira k'a fɔ ko kalata kɔni latigɛlen don k'a fɔ k'a bɛna kɛ marisi kalo tile 24 o bɛna bɔ wa a tɛna bɔ wa walasa an ka se ka kunnafoni jɔnjɔn sɔrɔ Dakar ani Senegal yɛrɛ nin waati in na wulikajɔ min bɛ sen na finitigiw fan fɛ ani fo ka taa se politiki tɔn mɔgɔw ka wulikajɔw ma. An bɛna VOA ka laselikɛla George Atino ale sɔrɔ a b'an bolo nɛgɛ kan nin waati in na ka bɔ Dakar. George i n'u la. Lamɛnbaaw bɛɛ lajɛlen. Ayiwa an b'a dɔn k'a fɔ wulikajɔ jamanatigisi kalata la o yɛrɛ kofɔ baaraw gannen don nin waati in na kosɛbɛ Senegal jamana kan. Awa nin waati in na aw ka jatew la yen cɛbɔ ye mɔgɔ joli ye? Senegal jamana ɲɛma kalata kɔni tun bolodalen don ka bɛn fevrier kalo tile 25 ma yani a ka bɔ o don kɛrɛnkɛrɛnnen na jamana ɲɛma Macky Sall fɛ. Senegal kalata kɔni o kan ka kɛ de mars kalo tile 24 ni o ye karidon nata ye an kɔrɔ. Nin waati la jamana ɲɛma kalata hukumu kɔnɔna na fanga ɲinina 19 olu bɛ ka Senegal kɔni duguba ani dugudenw bɛɛ lajɛlen yala waasa k'u ka fanga ɲinikanw kɔni fɔ Senegal jamanadenw ye. Sabula a k'a dɔn k'a fɔ ko ni jamana ɲɛma kalata la Senegal jamanaden mɔgɔ miliyɔn 7 ani kɔ olu de welelen don kalata bon na karidon nata ni o ye mars kalo tile 24. Ayiwa fɛn min ye jamanadenw ye a labɛnw bɛ cogo di u fan fɛ yala maaw kɔni labɛnnen don a ko kama wa? Ni jamana ɲɛma kalata hukumu kɔnɔna la Senegal jamanadenw kɔni girinnen don kosɛbɛ. N'i y'a ye Dakar i bɛ kogow ye kɔni i b'a ye k'a fɔ ko fanga ɲininaw kɔni olu jaw nɔrɔlen bɛ kogow la. Wa n'i taara bɔlɔlɔ foroba kumayɔrɔ fana kan i b'a ye k'a fɔ ko Senegal fanga ɲininaw kɔni olu ka jaw carilen bɛ kosɛbɛ. Ka taa an ta Boubacar Ngom la ni o ye muso ye mun sɛmɛ fanga ɲininaw cɛma ka tɛmɛ Amadou Ba fɛ ni ale ye ministre ɲɛma kɔrɔ ye fo ka taa se Boubacar Kamara ka na se Diomaye Faye ma ni ale ye Ousmane Sonko kɔni ka politiki tɔn ka cɛbɔ ye fo ka na se kɛrɛnkɛrɛnnenya la politiki maaw fana ma minnu dɔn kosɛbɛ i n'a fɔ Idrissa Seck olu bɛɛ lajɛlen kɔni ka tɔndenw kɔni olu bɛ ka yala Senegal kɔnɔna la waasa k'u ka laɲiniw ani u ka faraɲinikanw kɔni lase jamanadenw ma cogo min na ka se k'u ka danaya da olu kan u ka olu sugandi k'u bila Macky Sall nɔ na Senegal jamana ɲɛmaa la. Ayiwa jateminɛlikɛla minnu bɛ Senegal kɔ kan caman ye a yira k'a fɔ ko a yɛrɛ kofɔ waati korona kosɛbɛ. Ko bɛna sɔn ka fiɲɛ don u ka jamanatigisi kalata la min bɛna sɔn ka kɛ sababu ye don kɔfɔlen n'o ye marisi kalo tile 24 ye a kana kɛ o don. Nin waati in na jateminɛliw bɛ cogo di Senegal politiki jɛkulu tɔnw ani fanga sinamатɔnw ka fan fɛ? Ni waati na foyi kɔni t'a yira k'a fɔ ko jamana ɲɛma kalata in tɛna kɛ sabula fanga ɲininaw bɛɛ lajɛlen kɔni olu bɛɛ k'u ka baaraw kɔni boloda hali bi i n'a fɔ n y'a fɔ aw ye cogo min na u jaw kɔni nɔrɔlen bɛ sobaw sanfɛ u jaw nɔrɔlen bɛ kukuw kan u jaw fana carilen bɛ fan bɛɛ fɛ bɔlɔnbɔlɔnw kɔnɔna la o b'a jira k'a fɔ ko fɛɛrɛw kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni tigɛlen don fanga ɲininaw fɛ sabula k'u dalen don a la k'a fɔ ko jamana ɲɛma kalata in bɛ kɛ nka politiki tɔn kelen bɛ yen olu kɔni ka laɲini ye kalata in ka bɔ a ma ni o ye Karim Wade ale kɔni ka politiki tɔn ye sabula olu ka fanga ɲinina ale sen ma se ka don ni kalata in na o de kosɔn politiki tɔn in kɔni kɛrɛnkɛrɛnnenya la olu b'a ɲini cogo min na ni jamana ɲɛma kalata in ka se ka bɔ a dɔgɔ kɔnɔ sabula olu ka laɲini tun ye u ka cɛbɔ ni o ye jamana ɲɛma kɔrɔ Abdoulaye Wade dencɛ ye ale ka se ka kɛ fanga ɲininaw cɛman nka o laɲini kɔni o ma se ka sira sɔrɔ. Ayiwa jamana fanga yɛrɛ ni o ye gouvernement ye olu kɛlen don ka labɛn jumɛnw sabati? N'i y'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ ko ni jamana ɲɛma kalataw kɔnɔna la Senegal marabaaw kɔni olu tɛ ka dɔwɛrɛ fɔ sabula n'i y'a jateminɛ ni jamana ɲɛma kalata in yɛrɛ don kɔni o sugandira kɛrɛnkɛrɛnnenya la soba de fɛ olu de ye a latigɛ k'a fɔ ko ni jamana ɲɛma kalata in k'a kan ka kɛ mars kalo tile 24 waasa cogo min na Macky Sall ale ka
fanga waati n'o kan ka ban avril kalo daminɛ yɛrɛ la u latigɛ ka se ka bonya cogo min na. Ayiwa cɛbɔw n'i ye jateminɛli kɛ caman bɛ na ni kumakan dɔw de ye min bɛ lase u fɛ k'a fɔ n'u sigira fanga kɔnɔ u bɛ nin kɛ u bɛ nin kɛ. Awa cɛbɔ minnu bɛ yen nin waati in na dɔ ka kumakan bolila senatamalaw n'o ye immigration ye olu ka hakɛw n'u ka gɛlɛyaw kan walasa taamadenw bɛ se ka kɔgɔji kan n'a ye ka to yen cogo min na wa yala cɛbɔ bɛ yen minnu bɛ ka kuma o kan wa. Jati n'i y'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ ko Senegal fanga ɲininaw cɛma u caman kɔni ka kuma a bɛ tali kɛ baabu mun kan o bɛ tali kɛ baarako sifinw ka baarako kan fo ka taa se Senegal jɛgɛko lahalaw kan sabula jateminɛna k'a fɔ ko Senegal ko jɛgɛ mun bɛ Senegal kɔgɔjiw la batobaw de b'a la ka bɔ Chine ani farajɛ jamanaw la Europe ka na o jɛgɛw ta fo jɛgɛ sɔrɔli yɛrɛ b'a la ka gɛlɛya Senegal mɔnnikɛlaw ma o de kosɔn ko mɔnnikɛla sifin caman olu b'a la ka taga tunga fɛ sabula k'u tila ka se ka baara wɛrɛ sɔrɔ o la fanga ɲininaw kɔni olu caman y'u ka latigɛw n'u ka laɲiniw sinsin kosɛbɛ baarako de kan dɔw ko k'olu bɛ baara miliyɔn kelen kɔni bila sen kan n'u kɛra ɲɛmaa ye dɔw ye u bɛɛ lajɛlen bɛ tɛmɛli la o baabu kɔni kan o sabula u b'a minɛ dɔw yɛrɛ caman k'a fɔ ko n'olu sera ka k'olu bɛ na farajɛ jamanaw ani chinois jamanaw ni jamana wɛrɛw ko ka kuma ɲɔgɔnya kɛ ni olu ye cogo min na u bɛ se ka dɔ bɔ Senegal jɛgɛ kɔni minɛ cogo la u fɛ walasa Senegal jamanadenw yɛrɛ u se ka u jabɔ u ka jɛgɛ la. Ayiwa walasa maliden minnu sigilen don Senegal olu ka koɲɛw bɛ cogo di walasa maliden tɔw ka se ka faamuyali sɔrɔ o la aw i bɛ Dakar yen nin waati in na olu ka lahalayaw bɛ cogo di ka kɛɲɛ ni kalata in yɛrɛ ye. Malidenw minnu bɛ olu kɔni bala ka ni jamana ɲɛma kalata in kɔni jate minɛ di ɲɛma jɔli la minnu kɔni bɛ olu dɔw tɛna kala ta nka o bɛɛ n'a ta u kɔni bɛ ka jamana ɲɛma kalata in fanga ɲininaw ka programme ni u ka kobolodaliw ye ko olu kalan wasa ka se ka a kɔnɔko dɔw dɔn ani k'a dɔn cogo min na u bɛ jamana min kɔnɔ maa min bɛ na o jamana ɲɛ minɛ sabula hali n'o y'a sɔrɔ u caman tɛna kala ta a kɔni bɛ a ka bon u ma kosɛbɛ u ka se k'a dɔn sini ma sinikɛnɛ ma maa min bɛ na kɛ jamana ɲɛmaa ye Senegal jamana kɔnɔna la n'o y'a sɔrɔ o kɔni sugandili tɛna yɛlɛma don u ka kow taabolo la nin waati la jɔrɔna u ba kɛrɛnkɛrɛnnen wɛrɛ tɛ malidenw na ka kɛɲɛ ni Senegal jamana ɲɛmaa kalata ye nka u kɔni b'a la k'a jateminɛ cogo min na ni jamana mun kɛlen don k'u bisimila u ka kalata u ka se ka kɛ bɛn ani hakilisigi kɔnɔna la o de ye maliden caman kɔni ka laɲini ya sabula kalata in a kofɔlen siran kun bonyana kosɛbɛ o de la maliden minnu sigilen bɛ olu kɔni ka laɲini de kalata in ka se ka kɛ bɛn hakilisigi kɔnɔna la walasa Senegal ale fana ka to basigi kɔnɔna la cogo min na olu fana ka se ka taaɲɛ ni u ka jako ani ni u ka baaraw ye Senegal jamana kɔnɔ. An ka foli b'i ye. Nin tun ye VOA Bambara ka kunnafoni dila George Atino ka laseliw ye ka bɔ Dakar Senegal jamana faaba kɔnɔ. Ka segin ka taa Mali kɔnɔna la sunkalo bɛnna funteniba waati ma wa ko min bɛ ka kɛ gɛlɛyaba de ye nin waati in na ka bin malidenw kan kɛrɛnkɛrɛnnenya Bamakɔ n'a lamini ka sabu kɛ kurantigɛ o fana barika ka bon a ko kɛlen don sababu ye ka bolola baarakɛla misɛnninw ni jagokɛla caman degun lase u ma min bɛ ka bin u ka baaraw taabolo n'a yiriwali kan. VOA Bambara ka kunnafoni dila Mariam Kuyate ka bɔ Bamakɔ wulila ka se Bamakɔ dugu kɔnɔ ka ɲininkali tɛngun a baarakɛla dɔw la gɛlɛya mun b'u ka sunkalo in kɔnɔ ani funteni na an k'o lamɛn. Kabini sunkalo kalo o jɔla Mali jamana kɔnɔ yan nɔ tile o barika bonyana kosɛbɛ findeli ni kurantigɛ banbali o kɛlen bɛ ka maaw degun waati in na nka o bɛɛ n'a ta i bɛ maaw ye k'u ka baaraw lawaleya ni tile farimanba in kɔrɔ n'i ko ko moto taxi borilaw nafɛn feerelaw borola baarakɛlaw jisuma feerelaw o n'a ɲɔgɔnna caman i bɛ nin maa ninnu de ye k'u ka baaraw kɛ nin tile in kɔrɔ nka ɲininkali min bɛ yen nɔ ni maa ninnu u bɛ ka se k'u ka baaraw lawaleya cogo di ni tile farimanba in kɔrɔ walima fɛɛrɛw b'u bolo wa o siratigɛ la an ye ɲininkali tɛngu maa dama dɔw la an ka jɛ k'u lamɛn. Komi sunkalo ko don a baara ma nɔgɔn bon ne kɔni ne bɛ suguri dun bon ni fayiri jiginna ne bɛ bɔ ka yala yala parce que sunkalo la i ka mɔgɔ sɔrɔ a bɛ daminɛ 6 heures kɔnɔna ninnu 5 heures kɔnɔna
ka na se midi 13h kɔnɔna ma o b'a sɔrɔ tile ka farin i bɛ se ka taa so kɔnɔna la 14h 15h 16h ninnu na i bɛ se ka bɔ k'i munumunu tiɲɛ yɛrɛ la sunkalo baara a ma nɔgɔn ka sun ka baara kɛ tiɲɛ yɛrɛ la ni limaniya tɛ a ma nɔgɔn yɛrɛ yɛrɛ cɛsiri yɛrɛ de don san ne ba. an bɛ jisuma feere waati dɔw la a bɛ dig'an na waati dɔw fana la a tɛ dig'an na depuis sɔgɔma n'an bɔla waati dɔ ni seli fana sera an bɛ taa an da ni lansara sera an bɛ wuli waati dɔw fana la an bɛ feere kɛ fo ni suntigɛ waati sera an bɛ taa suntigɛyɔrɔ la. ne ye feere kɛ ne baara dɔ kɛ o kuma caman de don ne bolo ne ye baara kɛ ka sun de ni mɔgɔ yɛrɛ ko wele ko k'u bɛ sun na mɔgɔ bɛɛ bɛ sun na. An yɛrɛ la ne tɛ sun na mais n bɛ sun kuma dɔw la ma sun ye ala ka ko de an kan ka sun ala de an n'an yɛrɛ ye ma tile kɔni ye ala ka ko de an b'o ta ni ma fama. ka sanga ni tile farimanba in ma min yɛrɛ kɛlen bɛ ka maaw degun ni waati in na kɛnɛya tigilamaaw olu y'a yira k'a fɔ ko a kɔlɔlɔ tan tɛ maaw kan o siratigɛ la u ye fɛɛrɛw damadɔ di minnu kan ka matarafa maaw fɛ waati ni waati jisuma ko ka to ka kɛ maaw tagana ye farisogow kan maaw ka to k'u kuma dogo sumaw la maa si kana bɔ ni tile farima in kɔrɔ k'a sɔrɔ ni ci terima tɛ maa minnu bolo mariam kuyate ka laselikan don ka bɔ bamako VOA Bambara tɔgɔ la. VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoniko la. An bɛna ni kunnafoniw ye Ameriki jamana kan ya ka foli ni tanu lase aw ma ka fɔ nin y'an donnen VOA Bambara ka jɛmukan o tako filanan hukumu kɔnɔ min bɛ ka latɛmɛ a ka radio fiɲɛ siraw fɛ fiɲɛ turukala 102 ka Bamakɔ n'a lamini walima aw bɛ se k'an lasɔrɔ fɛnɛ an ka bɔlɔlɔ sira kan n'o ye Facebook, YouTube ani Instagram ye. Kunnafoniw bɛ ka lase Mariam Traore fɛ ka bɔ studio 6nan na VOA soba kɔnɔ Washington DC. Ka segin ka na Ameriki yan nɔ a yirala kunnafoniw kɔnɔ k'a fɔ ko Ameriki jamana kɔnɔ Texas mara la u tun b'a fɛ ka sariya kura min ta ka sigi sen kan walasa sena taamala minnu ni olu bi tɛmɛ ka bɔ Texas ka na Texas n'u bi bɔ Mexique ni Ameriki dancɛ fanfɛlaw la ko k'olu ka doni ka bɔ lajɔ o baara minnu ni o tun ka kan ka taa ko olu bɛɛ lajɛlen ɲɔgirila nin waati in na Mohamed Toure VOA tɔgɔ la ka bɔ Washington na ale b'o kunnafoniw di. Kiiritigɛsoba min tilalen don o ye Texas sariya dɔ jɔli dabila min bɛ fanga caman di lakanabagaw ma u ka se ka kɔkan mɔgɔw minɛ minnu bɛ siga la olu ye dancɛ tigɛ sariya min lahalalen tɛ ka sɔrɔ sariya kelen bɛ sen na jamanadenw ka kɔkan mɔgɔ cɛkɛda fanga kan. Biden ka fanga bɛ ka kiiritigɛ walasa ka nin fɛɛrɛ nin tiɲɛ. You're the reason why, in large part, I beat Donald Trump. Let's beat him again. K'a fɔ ko a ye fanga ba n'o ye federal ka fanga tiɲɛni jɛlen ye min bɛna diɲɛ jɛɲɔgɔnyaw tiɲɛ ani ka ɲagamin don jamanadenw ka dɔn ko sariya ɲɛnabɔli la. Texas y'a jira ko jo b'a bolo ka fɛɛrɛ tigɛ mara ɲɛmɔgɔ Greg Abbott ye min ɲɛfɔ ko firikan ye ko kan mɔgɔw bolo dankan na. Texas mara ɲɛmɔgɔ Greg Abbott y'a fɔ. Today is an historic day. It is historic as we announced the Texas Semiconductor Innovation Consortium Executive Committee. A ka kunnafoni dɔ kɔnɔ min bilalen don bɔlɔlɔ kan ko o yamaruya nin b'a to Texas ka se ka sariya labatoli daminɛ nka kiiritigɛso dɔ bɛ ka jateminɛ kɛ hali bi a ka sariya sunba kɔnɔ wa a bɛna dabɔ kɛ cogo min na tigitigi o bɛna se ka boloda o bɛna dɔn. Kiiritigɛsoba tilalen don o yamaruya nin kan ni kiiritigɛla liberal n'o ye sigida kɔnɔko laɲini dɛmɛbagaw ye o maa saba ye sɔsɔli kɛ dɔw y'a fɔ ko o bɛna ɲagami don dankanko la. An bɛ taa Faransi jamana kan u ka jikan lakanabagaw n'olu bɛ wele ko navire u ye laseli kɛ k'a fɔ ko kunɲɔgɔn tɛmɛlen k'u sera ko ka mugujugu ni a bɛ wele ko cocaïne o tɔn 10 ani tɔrɔmɔɲɔ 7 minɛ ko min minɛna Brésil ka jɛgɛmɔlaw olu ka batonba dɔ kɔnɔna la min kɛra Golfe de Guinée o kɔgɔji sanfɛ ni kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen sera bi araba sɔgɔmada in na o nɔfɛ u y'a jira k'a fɔ ko wulikajɔ baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra a baaraw kɛra walasa ka tigɛ da ni cocaïne kofɔlen in kan k'o kɛra marisi kalo tile 14 san 2024 Afghanistan
u ka kalanta kɛra bi sɔgɔmada in na nka a yirala kunnafoni kɔnɔ k'a fɔ ko musolakaw n'o ye denmusomani fitininw ye olu ma ye a la min kɛra a san 3nan ye kabiri talibanw sigira fanga kunna u ka sariya sigi sen kan k'a fɔ ko fɛn min ye musomaninw ye olu ma yan ka ye kalanso kɔnɔ ka sabu kɛ musow k'olu ni sutura ka kan sokɔnɔna la ni kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen labilala ka di u ka minisiriso min sigilen don u ka kalanko kunna kunun tarata wula fɛ ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye hali bi Vietnam ɲɛmɔgɔ n'o ye jamanatigi ye Vo Van Trunk ye a ka baara walan sɛmɛ min kɛra bi sɔgɔmada in na ka sabu kɛ a sigilen fanga kunna ni nin kɛra o san 1 ye a tun ye layidukan minnu ta ni o dɔ bɛ tali kɛ a ka wulikajɔ baara kan ko ka yuruguyurugu kɛlɛ ka bɔ Vietnam jamana kɔnɔna la ko a ma se k'u baaraw latimɛ ani ka fara fitinɛw ni olu bɛ ka kɛ ni dankari wale ye n'o min bɛ senna jamana kɔnɔ ko a ma se ka nɔbɔ o koɲɛ la ni kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen lasera u ka jamana fanga fɛ an bɛ segin ka na Ameriki jamana kɔnɔ Ameriki jamana ka ciladen Anthony Blinken sera bi araba sɔgɔmada in na Arabi Saoudite jamana kan kumaɲɔgɔnya o donna ani u ka yen ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ min dɔ bɛ tali kɛ kɛlɛ lajɔli kan ka bɔ bande Gaza kɔnɔna la Mohamed Touré VOA tɔgɔ la ka bɔ Washington. Amerika cidenyaso ɲɛma jigira Jeddah a tun bɛna Arabi Saoudite tiɲɛtala Mohammed bin Salem kunbɛ yɔrɔ min na AFP ka fɔ la. Nin ye Blinken ka taama 6nan jɔyɔrɔ fɔlɔ ye cɛmancɛ kɔrɔn fɛ n'o ye Proche-Orient ye kabini Israel ni Hamas kɛlɛ daminɛna octobre kalo o tile 7nan na. Alamisa don Anthony Blinken kan ka taa Egypte jamana na jamana min bɛ Gaza kɛrɛfɛ n'a ka ciden y'u sen don delili cɛsiri baaraw la ka ban. Jeddah ni Caire jamana na Anthony Blinken bɛna kuma cɛsiriw kan walasa ka se ka marifaci baara dabila teliya bɛnkan sɔrɔ min bɛ kɛ sababu ye ka mɔgɔ tɔw bɛɛ bila ka bɔ kaso la. Ameriki kɔkan ko minisiriso ka kumalasela Matthew Miller y'o fɔ tarata don. Ameriki ɲɛmɔgɔ fana bɛna kuma kɛlɛ kɔfɛ labɛnw kan Gaza ni Saudi Arabi ni Egypte jamana ɲɛmɔgɔw ye. Miller y'o fɔ. A bɛna kuma politiki sira kan Palestine jamanadenw ye ni lakana sabatilen ye Israel ma ani fɛn dilannen minnu bɛna kɛ hɛrɛ ni lakana banbali kama o mara kɔnɔ. Kumalasela y'o fara a kan. Kalo 6 ɲɔgɔn kɛlɛ daminɛ kɔfɛ Ameriki n'o ye Israel dɛmɛ ŋana ye y'a ɲini siɲɛ caman a jɛɲɔgɔn fɛ a ka yamaruya di ka adamadenya dɛmɛ caman lase Gaza mara ma min bɛɛ laminina. An bɛ taa Côte d'Ivoire jamana kan bawo sunkalo kalo ye bato ye wa ko a nafa la belebele dɔ o ye sun yɛrɛ ye o kama bi VOA banbara ka lasilikɛla min bɛ radio Albayan na Alzuma Bokum ye Imam Aruna Kone ale bisimila o kumana sun yɛrɛ tabiyaw a nafa ani bato minnu bɛ kɛ sun kɔnɔ olu bɛ se ka minɛ cogo min na an k'o kunnafoniw lamɛn.
araba ye gɛrɛn ye min bɛ sigi Abiba Nankɔ Tarawele fɛ bi a sera Nana Kulubali ma Bagadajikaw fɛ yen. Ale ye takula dilanna ŋanaba ye min ka takula lakodɔnnen don Bamakɔ ani a dafɛ sigida misɛnninw bɛɛ lajɛlen kan. Takula yɛrɛ nafa ye min ye sunkalo kɔnɔna la ani a bɛ baara in na kabiri waati jan a bɛna o kunnafoniw lase an ma. An ka jɛ an ka takula maɲini ale ka laseliw lamɛn. Ma ina tagula ko woni no wasa da no re daga tagula numero 1 no imana tane fon fa mogo ni adungo gelbe shen fla gale sitala Nana Kulubali ye takula firila ye ala ko donen do ni mayini ye kada ka takula nunu dia anu saniya kan ka bɔ Bagadaji Bamakɔ sigida filanan na ni muso in bɛ baara kɛ su ni tile walasa k'a ka denbaya mago dilan o de y'a to bi VOA Bambara ka gɛrɛ maaw sera ma walasa ka kunnafoni wɛrɛw sɔrɔ a ka takula ko kan. Tɔgɔ Madame Jakite Nana Kulubali. Ne bɛ takula baara in na kabini ne ka kɔɲɔ ma kɛ. Ne furu ni bi cɛ san 23 ɲɔgɔn. Bon yan'o fɛnɛ cɛ ne kun ka baara don ne kun b'a kɛ. Ale yɛrɛ base ye ɲɔgɔn de. An bɛ san yɛrɛ k'a ye an bɛ taa a folo ne san sugu la. Ka na ko tɛ n'a y'a a siyo la sisan ka a sigi k'a cɔngɔ. N'a nan'o la an b'a tɛntɛn n'a y'a tɛntɛn o la. N'a y'a sɔrɔ ni ɲɔ kilo 4 don an bɛ se ka farimugu kilo 5 ɲɔgɔn k'a la an bɛ se ka sukaro kilo 3 ɲɔgɔn k'a la fununa 80 ɲɔgɔn b'a bɔ o la ni findeni don bon ni tɛ ni findeni tɛ ni nɛnɛ don sisan an bɛ se ka 100 k'a la bon ganifin fɛnɛ an b'o dɔɔni k'a la kɔkɔ an b'o dɔɔni fɛnɛ k'a la an bɛ sɔrɔ ka ji k'a la n'an ye ji k'a la sisan an b'a cɔngɔ o la sisan an b'a sigi o la n'a fununa an bɛ sɔrɔ ka baara daminɛ o la k'a da lɛfɛ kɔnɔ bon a lɛfɛ fɛnɛ bɛ feere a dan ma. Baara o baara la nɔgɔya ni gɛlɛya bɛ taa ni ɲɔgɔn ye maɲini b'a seereya. Diyara ne ye nafa b'a la yanni jago fosi kɔni ma kan k'a fɔ ko a tɔ kɔni nani kun o t'a la sababu quoi a bɛ ka taa dɔrɔn mais n t'u si dɔn tiɲɛ ka di Ala ye ne bɛ mɔgɔ min dɔn a ka dɔgɔn u bɛ se ka ne wele ten maɲini tɛ a b'a fɔ ko awɔ a y'i ka numéro sɔrɔ ni tigi in fɛ an mago bɛ nin takula 5000 1010 7000 2000 bon 1000 n'an tɛ daga sigi o kama n bɛ juma ta de bɔ ni min ko ko 1000 na an b'a bɔ o la k'a di yaya an b'a bɔ 30,000 20,000 n ye gɛlɛya sɔrɔ puisque tasumana baara ma nɔgɔn hali dɔɔni tuma dɔ ne bɛ taa fayirida fɛ ne bɛ bɔ yan ka taa n faso la puisque yan jama bɛ caya quoi ni ne taara yen fo fitiri ne bɛ na ka bɔ feerekɛyɔrɔ la ne b'a dilanni daminɛ seli fana ka tila ka ɲu ka taa ka tila ka segin ka na o y'a sɔrɔ commande dɔw bɛ n bolo o min na ka na n ka dumunikow ɲɛnabɔ tuguni ka tila ka boli ka taa si ka baara kɛ fo sugurudu kuma tuguni. Ta min kan ne tɔgɔ Masa Jakite ne furumuso de Mali bon a ka takula baara in a ma ka foyi bali a b'a ka takula bɔ kɛ a b'a ka fɛn bɛɛ kɛ o m'a bali a ka cɛlasigi baara la bon ne kɔni ma fɛn foyi a ka takula ko la k'a fɔ n bɛ muso bali fɛn la cɛ tɛ se ka bɛɛ kɛ ni min bɛ se ka dɔ k'a yɛrɛ ye problème t'a la surtout n'a t'i bali i ka cɛlasigi ko la a t'a bali a ka foyi la takula bɔ in kɔnɔ a ma foyi tiɲɛ a ka cɛlasigi baaraw la a b'a bɛɛ kɛ comme il faut. Baara ɲumankɛ tɔnɔ tɛ ban ka d'a kan maɲini ka takulaw bɛ taa dunuya fan bɛɛ. Ne tɔgɔ Madame Faye Antou Diallo. Ça fait des années maintenant an bɛ takula sanfɛ mɔgɔ ma deli k'a fɛn fɔ k'a nɔgɔlen don a b'a emballer ka ɲɛ c'est propre ça vaut plus de 8 ans mais tiɲɛni yɛrɛ la ne ni kabila bɛɛ b'a san bɛɛ b'a commande kɛ ne de fɛ ne de b'a wele téléphone na an ka ka nin commande kɛ. Ayiwa an balimaw ni ne bɛna dan sigi aw ka bi Malikura la min labɛnna Seko aw ka cɛjan Cheick Thierno fɛ an ka nɛgɛw karafe tun bɛ Ayida bolo jamukan lasera Mariam Tarawele fɛ aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn waati wɛrɛ. Ayo yɛlɛma fɛn min ka wusa o dɔ de ye ayo tɔgɔ fɔ n ɲɛna